Balmao, assalamu alaikum. Ambe awfo, ka wali mandon, kanta meja, asugantilla. Kerengenna, adon kiwaro, bamankana. Nye awati selenye, awye, amunumbala kafo, kuma, abeka kanta meja, nika fleli matarafa. Ka nyina fe jen, aka chari kosebe. Obege sabi, ka on yere deme ko chamana, baren konana. Ambo nyina obefe, Mali kono, Mali kokan. Yana nga do kebara konnana, ambe foli ani tanu ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma I mana kɛ yɔrɔ min na. Kɛrɛnkɛrɛnnen bolo ma an dɛmɛbagaw nin baara in kɔnɔna na an b'u fo k'u waleɲuman dɔn. O dɔ ye agence Kuba Voyage ye min ma ɲɛma ye Elhaji Mamani Tarawele ye. A k'u b'a da malidenw bɛɛ lajɛlen kulo kan u ka bɔ ka na u ka tɔgɔ sɛbɛn kɛ joona yaasa baaraw olu bɛ se ka sabati cogo min na teliya la ni ka labɛnw bɛɛ lajɛlen kɛ ni ka tagali don u ma kɔnɔ. I n'a fɔ ɲinan baaraw olu kan ka kɛ teliya la cogo min na. O cogo kelen na agence Duniya min ma ɲɛma ye Elhaji Amadu Mayiga ye. Amadu Mayiga ani a ka agence Duniya k'u bɛ wele bila maliden bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ Mali kɔkan an minnu y'a kanu ka taa hiji kɛ san 2025 in kɔnɔna na ka ka teliya ka na tɔgɔ sɛbɛn agence Duniya yɛrɛ kɔnɔna na. O min na filɛ Jelibugu la kɛrɛnkɛrɛnnenya Kulukoro taasira la. Cogo kelen na Panacée d'Afrique o ye fura ye fura min ni a bɛ an ka sirifukɛ tɔgɔ la Mohamed Fati Haidara anw yɛrɛ fɛ Bamakɔ yan. Nka fura in sɛgɛsɛgɛlen bɛ diɲɛ kɛnɛyasobaw fɛ. O kɛra sababu ye fura in bɛ sɔrɔ diɲɛ fan caman fɛ an filɛ don min ko bi. Ko aw minnu bɛ ka fɔ farikolola banaw olu kɛlen bɛ ka aw degun nin wagatinin na a' wuli a ka Panacée ni k'a yɔrɔ ɲini. Walima an bɛ don kibaruyaw kɔnɔna na. Kibaruyaw an b'a daminɛ an ka minisiri Sadio Kamara colonel tun don nka nin waatinin na ayiwa dɔ farala jala kan ani an ka colonel tɔ maa 5 nka sisan a kɛra maa 6 ye minnu ni kunungo araba ayiwa dɔ farala o bɛɛ lajɛlen ka jalaw kan. An bɛ dugawu kɛ jala ninnu Ala ka kɛ si ni kɛnɛya ye. Jala ninnu Ala ka kɛ ka jamana in dɛmɛ ka jamanadenw dɛmɛ wa ka diɲɛ ayiwa jamana bɛɛ lajɛlen dɛmɛ. An b'a ɲini Ala sɔnna taala fɛ Ala k'o kɛ an ka ayiwa colonel ninnu ye hali n'a sɔrɔ sisan kɔni ayiwa dɔ farala jala ninnu kan o kɛra général ye. Ayiwa kɔfɛ sa an bɛ don ni Sadio Kamara ale ka kunnafoniw ye. Minisiri Sadio Kamara a ye tagali kɛ sankaw fɛ dɔ furancɛ in kɔnɔna na. Tagali min ni a bɛ tali kɛ min ye san kan ni ka t'o dayɛlɛli baaraw kɛ. Kumana min na Sadio Kamara selen san dugutigilakaw alimaminakaw jamakuntigilakaw miirilakaw ni ninnu jɛra ka masala yanni ka taa se kan dayɛlɛli ma. Sadio Kamara ye min sɔrɔ k'a fɔ sankaw fɛ olu filɛ nin ye. Nin ye à peu près a san kelen ye n tun bɔra yan jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la colonel Assimi Goïta. Ala barika la baaraw kun cɛra donc Ala ye bi fana yira an kɛnɛ na hali bi o kelen don an bɛ yamaruya ɲini aw fɛ walasa ka taa Kayi yan Korobokari bi a baaraw ka se ka daminɛ ka tila ka sɔrɔdasi minnu bɛna bila san yan minnu bɛna Kayi occuper ani Mali sɔrɔdasi bɛɛ u bɛɛ lajɛlen kalifaw ma aw ka hakili t'u la a k'a dɔn k'a fɔ sɔrɔdasi ninnu bɛ yan sankaw de kama bon baara in tɛ se ka ɲɛ u bolo cogoya si la ni aw ka dɛmɛ tɛ donc an b'o dɛmɛ ɲini aw fɛ walasa baara in bɛ nɔgɔya u bolo cogoya min na walasa san n'a mara bɛ se ka lafiya cogoya min na Mali yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogoya min na. An balimaw Sadio Kamara minisiri a bɔtɔ san ni ka na Bamakɔ yan kumana min na a sera Segu a jɔra Segu finitigilaka minnu bɛ Segu a jɔra ni ka masala kɛ ni olu ye o seereyaw olu filɛ. Aw ni wula Ala barika la an tun taara san ka taa san kan inauguration na donc n ye pause ta Segu yan j'ai appris qu'aw bɛ yan donc n tɛ se ka continuer ka sɔrɔ ma au moins foli bila aw la
kɛrɛnkɛrɛnnenya la président la transition tɔgɔ la Mali gouvernement bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la malien bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila aw la a k'a dɔn k'a fɔ c'est pas chaque fois tuma bɛɛ tɛ n'an bɛ nin occasion sɔrɔ k'an adresser aw la directement mais aw k'a dɔn aw bɛ baara min na jamana ɲɛmɔgɔw b'a kalama kɛrɛnkɛrɛnnenya la président de la transition b'a kalama baara nɔgɔman tɛ gɛlɛya b'a kɔnɔna la mais ni ala ye an tile bɛn nin wagati ninnu ma jagoya de don wajibi de don an bolo an k'an jija walasa jamana in bɛ se ka lafiya cogoya min na jamana ɲɛmɔgɔw kɔni bɛ fɛn bɛɛ kɛ walasa baara in bɛ se ka nɔgɔya aw yɛrɛ bolo cogoya min na o dɔ ye k'anw jɔli ye bi an ye san ta kɛ don nata la an bɛ dɔ wɛrɛw kɛ o dɔ ye minansanw ye minanw bɛ ka san dɔw sanna hali bi dɔ wɛrɛw bɛ nalen an bɛ a fɔ aw ɲɛna ka fɔ gɛlɛya bɛ nin wagati in na tiɲɛ don an b'a dɔn aw sɛgɛnnen don mais an b'a ɲini aw fɛ hali bi a k'aw jija a k'aw cɛsiri kɛlɛ in a tɔ man ca tuguni min kɛra la mada la n'o o ɲɔgɔnna wɛrɛ bɛ na kɛ n'Ala sɔnna mais kɛlɛ in tɛ se ka ɲa an yɛrɛ bolo cogoya si la n'an yɛrɛ ma ɲɔgɔn minɛ faut que an yɛrɛ ka ɲɔgɔn minɛ an ka ɲɔgɔn bilasira an ka ɲɔgɔn ladi n'o kɛra n dalen don a la ka fɔ an bɛ se sɔrɔ juguw kan an bɛ Ala deli an ka mɔgɔ fɛn fɛn ni tora nin kɛlɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la gendarme minnu binna kɔsa in na an bɛ dugawu don kɛ Ala ka hinɛ u la k'u dayɔrɔ suma k'u fara silamɛsiw kan an ka banabagatɔ minnu bɛ yen an bɛ Ala deli Ala ka lafiya d'u ma Ala ka kɛnɛya d'u ma an ka finitigilaka minnu bɛ bolo la u somɔgɔw k'a dɔn u yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ an bɛ ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ walasa u bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ cogoya min na donc an bɛ Ala deli Ala k'an ka jamana basigi Ala k'an ka jamana basigi Ala ka jamana ɲɛmɔgɔw u ye fɛɛrɛ kɛ yaasa essence gasoil dɔ bɛ se ka bɔ o n'a ɲɔgɔnnaw olu prix la cogo min na o kɛra sababu ye dɔ bɔra sɔngɔw la kɛrɛnkɛrɛnna carburant sɔngɔ jamanadenw olu y'u ka nisɔndiya jira min ka sanga nin baara ɲuman in ma dɔ bɔlen ka na a diyara an bɛɛ ye an yɛrɛ bɛ libération na vraiment a diyara an bɛɛ lajɛlen ye o bɛ ko caman nɔgɔya an bolo dɔɔnin quoi hali k'a dan litiri 2 yɛrɛ 300 ye sisan nɔ donc a b'an arranger Ala b'an permettre an ka économie bɛɛ la quoi an tɛ sɛgɛn foli la an bɛ foli belebele d'u ma a n'an ka jamana kuntigi a n'a ka jamaw an bɛ foli belebele d'u ma vraiment o ni cɛw ka dɛmɛ la hali bi Ala k'u bolo mɛn u ka baara la dɔ bɔla karibina na bon a ka kan ka dɔ bɔ sotarama passé fana la bari an bɔ Pierre Bugu la ka na Vosu kɔnɔ 70 don wasa tɛ ne kelen ta ye wasa ye bɛɛ de ta essence prix jiginnen mobilitigi ka ca mototigi ka ca jamana kɔnɔ yan nɔ donc ni dɔ bɔra essence prix la ça profite à tout le monde sotaramatigiw ni taxitigiw yɛrɛ sensibiliser par rapport aux baisses de prix des carburants u fana ka dɔ bɔ fɛn prix la État ka ni effort a ka ɲi an population mɔgɔw ma a b'an permettre an fana kan ka se ka dɔ bɔ an ka chargew la n'u bɛ se ka tɔ continuer ten hali bi a bɛ caman kɛ quoi a dɔ bɔra la kɔni foyi ma bɔ passé la fɔlɔ a kɔni ka d'an ye dɔ ka bɔ a la surtout an feerekɛlaw an ye feerekɛla de mais don o don an bɛ siran ka foyi ma bɔ a la fɔlɔ n'u kɔni sera ka dɔ bɔ a la a bɛ diya an ka passé ye 50 ka bɔ Bakɔ Jikɔrɔni ka na Bata yɛrɛ da la. Mali bozow ka faraɲɔgɔnkan jɛkulu Bozo Kabu min ma ɲɛmaa ye Alimami Ibrahim Kurisi ye Bozo Kabu a bolofara sigira Jɛnɛkaw fɛ yen loi frontière in kɔnɔna na
kɛrɛnkɛrɛnna nin kalo in yɛrɛ kɔnɔ min ye Bozo Kabu maa ɲɛmaw dɔw bɔra Bamakɔ yan dɔw bɔra Segu u ye ɲɔgɔn sɔrɔ Jɛnɛ ni ka jɛ ka Bozo Kabu bureau ka waleya jɛnɛ ka olu fɛ a kɛnɛ ka ɲi Nun Kanpo ale jɛra ka kuma jamakulu tɔgɔ la mais aw ɲɛ bɛ jama min na yan Mali bosow na ko wɛrɛ foyi tɛ nin jama in na bi fo bosoya an ka association wasalen min kunkɔrɔtalen don n'a danbetigiyalen don association mɔlɔma n'o ye Bozo Kabu ye Mali bosow ni y'o de ka délégué dɔw bɔra Bamako dɔw bɔra Mopti wa dɔw bɔra Mali dugumisɛn caman na k'u yɛrɛ sɔrɔ Jɛnɛ bi Mali bosow a y'a dɔn depuis Ala ye ɲɛnamaya da Ala ma ɲɛnamaya da foyi kama fo baarakɛyɔrɔ siya o siya sɔnna baara ma diɲɛmɔgɔw b'o de ye ɲɛfɛ ni siya min y'i ta kɛ daka sunɔgɔ ye ko an t'an ɲɛ yɛlɛ ka diɲɛ ɲɛfɛya ɲini e de bɛ to kɔfɛ wa e de bɛ kɛ nbala ye k'i gulon o la n baden bosow bi ne nisɔndiyara n wasara n kunna wolola wa n kunkɔrɔtala min bɛ ka kuma ko tiya kɔnɔ dɔ bosodenw ka yiriw masa Sakunu sa Nuhun Kanpo mun ye nisɔndiya mun ye ne lafiya bi k'a ye ko n fasiya sɔnna ka fara ɲɔgɔn kan ko an ka biro sigi ta Paama Jɛnɛpo ka dugu kɔnɔ mais an kuntigi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ka kuma nɔ na a ko hubul watan min al iman ko adamaden o adamaden ma se ka i faso kanu walama i ma se k'i fasiya kanu i ma se k'i fa danbe kanu k'i t'i ye limaniya jɔnw na mɔgɔ min ma k'i yɛrɛ fɛ e y'i se ka kɛ Ala fɛ wa i tɛ se ka kɛ a kira fɛ o la Bozo Kabu ka cɛbɔw na a ka musoba déléguélenw de sigilen filɛ bi Jɛnɛ kɔnɔ ka na Bozo Kabu bureau valider comme jama ka ca n tɛna don ko n bɛ bɛɛ tɔgɔ fɔ video ye video kungurunin de ye an b'a kanu a ka tɛmɛ miniti 3 walama miniti 4 kan ni Ala ka jɛn ye an bɛ le 6 la ka bɛn arabuw ko El Ahad dimanche ma 2024 10e mois an bɛ Jɛnɛ o la boso kan fɔlɔw ni Mali bosow Ala sago aw sago a ye duwawu kɛ nin tɔn ye ta Paama ka Jɛnɛpo ka jɛnɛ yan tɔn in ka bonya a ka sankɔrɔta a ka dawula a ka sangamaya a ka tɛmɛ Mali tɔn bɛɛ kan parce que bosoya ye ɲɛfɛ de ye kɔsegin t'a la minnu déléguera ka na n'u sɔnna k'u sen bɔ u kɔrɔ ka nin tagama in kɛ an balimaw dugu dɔ bɛ Barawuli fɛ ko Kike Barawuli ale bɛ Segu fɛ funangɛn dɔ bɛ yen ko Yusuf Tarawele ale bɛ masimafɛnw ni ka olu dilan kɛrɛnkɛrɛnna masimafɛnw bɛ tali kɛ tracteur kan kuma dɔ la ni ye a ye i b'a fɔ ko danfara tɛ ani nansaraw ka dilanni cɛ an ka jɛ ka ɲɛmada a ka dilannenw na Fuseni bɛ ka maa wɛrɛw dege machine ninnu dilanni na wa a ka fɔla a ye dɛmɛ caman sɔrɔ baara in lasabati ko ɲuman la. N bɛ se k'a fɔ n ye nafa caman sɔrɔ a kɔnɔna na k'a sababu kɛ a fɔlɔfɔlɔ la n yɛrɛ la machine yɛrɛ dilanni daminɛ n yɛrɛ bolo kana se bi ma n mago bɛ jɔ machine baara fɛn o fɛn na n b'o bɛɛ kɛ ni a ye fayida n yɛrɛ ani an ka dugu ani an ka sigida mɔgɔw olu bɛɛ lajɛlen ka baara kɛ ni a ye minnu ye a ye fana janw fɛ i n'a fɔ an ye ka ɲɔgɔnna minnu kɛ dɔw ye a kanu k'u denw d'a ma an k'u dege nin baara in kɛcogo la san ka kɛbaa kana da anw dama ma o tɛmɛnen kɔfɛ an ye mɔgɔ fana ye minnu ye a laɲini k'a fɔ ko u bɛna an dɛmɛ dɛmɛw na minnu bɛna kɛ sababu ye ka baara in nɔgɔya an bolo o siratigɛ kan o mɔgɔw dɔw farala an kan an n'olu fana bɛ baaraw kɛ o la an ye parantiw sɔrɔ walasa ka se ka dɔ fara baara teliya an yɛrɛ bɛ nin bɛɛ nɛgɛ tigɛ yan an bolow la an bɛ dɔw kɛ ni meli ye ani an bolo caman bɛ an b'o fana kuruti an bɛ caman gosi ten an ye nin monter o banna sisan an bɛna daba fana monter a kɔfɛ ni ka sɔrɔ ka taa ci kɛ a la. Machine dilannen bannen kɔ Fuseni bɛna a labaara cogo jira an na foro la. A labɛn a banna an bɛna ka na a essai kɛ a ka mɔgɔw k'a ye. Ne laɲini bɛ Fuseni Tarawele la o de ye nin ye
an b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ k'u janto sɛnɛkɛlaw fana la an bɛ min kɔni ɲini u fɛ an t'a fɔ kana wari d'a ma mais u k'an dɛmɛ ni matériel ye misaliya la mɔgɔ min bɛ se ka nin bɛɛ kɛ ni a bolo ye foyi t'a la n'a bɔra moteur min sigilen la ko anw tɛ min dilan yan nɔ mais an b'a bɛɛ de kɛ n'an bolo ye mɔgɔ min bɛ yen ni o bɛ ka n'o y'a matériel sɔrɔ i b'a sɔrɔ a bɛ se ka ɲɛ ka tɛmɛ nin kan wa a bɛ se ka teliya ka tɛmɛ nin fana kan. An bɛ se ka Fuseni Tarawele ka nin hakilina in kɛ misali ye i mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka i cɛ siri ka dɔ kɛ yaasa ka bɔ nɔgɔ la sabati. Saudiya jamana a ye miirina dɔ ta ka ɲɛsin farafina jamanaw ma n'o bɛna tali kɛ ɲɔgɔn dan na silamɛya taasira olu fɛ. A kɛra sababu ye Mali jamana an ka maa kɛrɛnkɛrɛnnenw olu wulila dɔ furancɛ in kɔnɔna na k'u kun da Muritani jamana kan ka d'a kan ɲɔgɔn dan in a bɛna kɛ Muritani ka olu fɛ yen. Docteur Imam Usman Sada Tarawele ale bɛ ɲɛfɔli kɛ tagali in kan. Bi dimanche don in na mun bɛnna octobre kalo tile 10 ani san 2024 ni ye jamakulu dɔ ye jamakulu minnu b'a la n'o bɛ ka taga an ka jamana tɔgɔ la ne jamana faamaw ka yamaru ye ka daminɛ jamana kuntigi la fo ka taa se minisiri ma minisiri mun b'a la ne ale de ɲɛsinnen don diina ko ma jamana in kɔnɔna na o ye jamakulu suganti ka taga Mali jɔyɔrɔ fa ɲɔgɔndanba dɔ la ɲɔgɔndanba mun n'a bɛ ka kɛ Moritani jamana ka Nouakchott ɲɔgɔndan mun bɛ a la ni Magan jamana masakɛ ka ɲɔgɔndan labɛnnen don farafina jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ a ɲɔgɔndan in bɛ kɛ alkorna durusili a n'a kalancogo ɲuman ani a dɔnniyaw la ani alakira ka hadisa durusili a n'a kalancogo ɲuman a n'a dɔnniyaw la o hukumu kɔnɔna na mun ye ɲɔgɔndan ye n'o ye alkorna kalancogo a n'a dɔnniyaw ye bolofara 4 bɛ o ɲɔgɔndan in na kalanden mɔgɔ 4 tɔmɔna Mali kɔnɔna la sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ ne jamana faamaw ka yamaruya ye ka olu bila o bɛna ɲɔgɔndan kɛ o la ɲɔgɔndan mun ye alakira ka hadisa durusili ko ɲuman ye kɛrɛnkɛrɛnnenya bolo ma alimam Maliki ka Muwatta o durusili ka ɲɔgɔndan kɛ o durusili kɛ ko ɲuman na kalanden mɔgɔ 6 tɔmɔna Mali kɔnɔna la ne Mali faamaw ka yamaru ye k'a fɔ k'olu bɛ taga Mali jɔyɔrɔ fa o la o la maa 10 de bɛna taa Mali jɔyɔrɔ fa ni ɲɔgɔndan in baaraw kɔnɔna la o ɲɔgɔndan in baara hukumu kelen kɔnɔna na tuguni ka taa Mali jamana jɔyɔrɔ bonya kan ani ka taa Mali dɔnniya ko kan o tilala ka o bolo maana bɔ tuguni Mali karamɔgɔ gituraba dɔw nɔfɛ minnu n'olu de bɛ taa ka taa ni ɲɔgɔndan in kiritigɛw kɛ farafina jamana bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ olu bɛ taa kiritigɛ kɛ ka ko in jaralatigɛ ka ko in sɛgɛsɛgɛ alkorna dɔnniya kiritigɛ ani kira ka hadisa durusili o kiritigɛ o karamɔgɔ olu de jɔlen filɛ ni an ɲɛma o la an bɛ fɛn mun ɲini maliden bɛɛ lajɛlen fɛ ka foli ni waliman dɔn k'o ɲɛsin an ka jamana faamaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya bolo ma minisiri mun ɲɛsinnen don diina ko ma docteur Mohamed Omar Kone ka d'a kan nin bɛ ale ka baara hukumu kɔnɔna na ani an ka Mali silamɛ tɔnba n'o de ye Haut Conseil islamique ye an bɛ foli ni waliman dɔn ɲɛsin o ma k'a ɲini Mali jamanadenw bɛɛ lajɛlen fɛ k'a fɔ ninnu maa minnu taatɔla filɛ nin o b'a la ka taga Mali jamanaden mɔgɔ 20 ani kɔ bɛɛ jɔyɔrɔ de fa o bɛ ka taa Mali jamanaden mɔgɔ 20 ani kɔ bɛɛ jɔyɔrɔ de fa farafina ɲɔgɔndanba la o hukumu kɔnɔna la an b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ an ye an ka se ka sababu sɔrɔ ka Ala ka dɛmɛ sɔrɔ mun b'a to n'an bɛ jamana in kunna wolo asa an bɛ Alahu Taala deli taako ɲuman Ala k'o nɔgɔya an ye seko ɲuman Ala k'o nɔgɔya an ye k'an segin k'a sɔrɔ an ye jamana kunna wolo an bɛ Ala deli Ala k'o nɔgɔya Ala k'o sababu nɔgɔya jamana dɔnna ni kɔrɔta ni ɲɛtaga min an bɛ Ala deli Ala ka o sabati jamana ye an b'a la ka taga alkorna kalan mu hukumu kɔnɔna la korna ɲɔgɔn dan mu hukumu kɔnɔna la farafina jamana bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛla la an bɛ Alahu Taala deli ni alkorna in bonya ni a barika ye Ala ka yan ka Mali basigi Ala ka hɛrɛ lana jamana in kɔnɔna la Ala ka barika lana jamana kɔnɔ fitina minnu b'a kɔnɔna la an bɛ Ala deli Ala ka a fitina dogo ani alkorna hinɛ ani alkorna barika ye Ala ka taa n'an ye taako ɲuman na ka segin n'an ye segin ko ɲuman na
ɲɔgɔn dan in a baaraw bɛ daminɛ tarata don n'o de ka kan ka bɛn octobre kalo tile 15 ma a baaraw bɛ kuncɛ dimanche don n'o bɛ bɛn octobre kalo tile 20 ma ni Alahu Taala ka jɛn ye kalo tile 21 o b'a sɔrɔ an bɛɛ lajɛlen ye Bamakɔ sɔrɔ yan an b'Ala deli o don ka sɔrɔ an nalen don ne kunna wolo ye maliden bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an nalen don ne kunna wolo ye Mali jamana ɲɛmaaw tɔgɔ la an nalen don ne kunna wolo ye Mali denw tɔgɔ la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nin de ye kunnafoni ye k'a lase aw ma bi don in na wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh an kan bɛɛ ni Alahu Taala sɔnna tɛnɛ nata ne jaabi ɲuman ye kana di Mali tɔgɔ la wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh an balimaw tuma ni tuma an bɛna to ka don dugu kɔnɔna na ka ɲininkali kɛ maaw la silamɛya taabolow la jamana in taabolow la. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Donc ɲininkali dɔ de bɛ ne bolo ka poser ko bɛ se ka jaabi. Ok, ɲininkali o tɛ baasi ye o n'a jaabi bɛ n bolo n bɛ jaabi di ma ni jaabi tɛ yen n b'a fɔ n ko Ala k'an bɛn waati wɛrɛ ma ka d'a kan adamaden kelen tɛ fɛn bɛɛ dɔn quoi. O fana ye tiɲɛ ye. Awɔ. Ok, baasi t'a la. Donc ne bɛ fɛ k'i ɲininka de ni ye seli fana yɛrɛ ta k'a lajɛ seli fana yɛrɛ mun bɛ bɛɛ kɔnɔna la tɛntɛriko joli de bɛ yen k'a bɛ sɔrɔ seli fana yɛrɛ kɔnɔna la. Seli fana mun bɛ bɛɛ ni seli fana ta k'a lajɛ jogo 4 o jogo 4 na i b'a jate 2 4 o bɛ bɛn 8 ma o b'a yira k'a fɔ sujuru 8 o de kan ka sɔrɔ. E ma fili 8. A calculé kɛ 2 4 ye joli? 2 4. 2 sigiyɔrɔma 4 o ye joli? O ye 4. 2 sigiyɔrɔma 4? 2 sigiyɔrɔma 4 kɛ o ye 8 de ye. O ye 8 de ye. Bon n'i y'o sɔrɔ ka ban o kɔrɔ k'o tɛntɛriko hakɛya de bɛ seli fana kɔnɔna na. Ok, baasi t'a la n'Ala sɔnna a ma an balimakɛ ani an ka imamu a ye nin question in sɔrɔ vraiment an b'a fɔ ka waliɲuman dɔn dan tɛ foli mun na donc i ni ce bilasiralikan jumɛn b'i bolo u b'a fɔ soulagelikan jumɛn b'i bolo quoi. Bon an b'a fɔ jeunes kɛrɛnkɛrɛn na an b'a fɔ olu ɲɛna ka d'a kan mun na alabato yɛrɛ kɔni i ka ja sɔrɔ a la a ka di denmisɛnnin nama de ka d'a kan n'i kɛra makɔrɔba ye i n'a nimisa parce que fɛn caman bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ i bɛ se k'o kɛ nafila caman bɛ yen i bɛ se k'o seli k'i to zeniya kɔnɔ wa zeniya kɔnɔ o b'a sɔrɔ kɛnɛya bɛ yen i bɛ se ka sunko caman kɛ n b'a fɔ jeunes ye k'u ka taa cɛkɔrɔbaw ɲininka ba nimisa min b'u kan hali cɛkɔrɔba minnu b'a la n'u bɛ misiri kɔnɔ u ka t'u ɲininka bon an b'a f'u ɲɛna fana o kɔfɛ bato min ka gɛlɛn ni bato bɛɛ o ye seli de selila ka ca mais min ye selikɛla yɛrɛ yɛrɛ o man ca o bɛ sɔrɔ mun fɛ a dɔnbaliya an b'a fɔ alimamiw ɲɛna k'u hakili to u ka misiri kɔnɔmɔgɔw la u ka seli darisu u ka to k'o caya minnu fana b'a la n'u ye selibagaw ye seli bɛ ɲa ni sababuya min ye u k'o fana ɲini ka caya an b'o di bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ aw yɛrɛ an cɛsiri aw ka baara la Ala ka n'aw dɛmɛ Ala ka sababu ɲumanw k'aw ye ka haminako bɛɛ lajɛlen nɔgɔya aw bɛ min ɲini hɛrɛ la Ala k'a k'aw ye aw bɛ siran fɛn min ye tɔɔrɔko la Ala k'aw kisi ka bɔ o ma Ala ka n'aw bɛɛ lajɛlen latanga wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Tɔgɔ duman ni jamu duman? Ne tɔgɔ Yusufu Jatigi Fane. Yusufu Jatigi Fane. Ok, ɲininkali dɔ b'an bolo ka poser ko i bɛ se ka jaabi? Baasi foyi t'a la bisimila. Ok, donc Ala kira ka sahaba jumɛn yɛrɛ tun bɛ yen nɔ ni Alahu subahanahu wa taala yɛrɛ tun bɛ maloya ma? Alhamdulillah Ala kira ka sahaba min tun bɛ yen ni Ala yɛrɛ tun bɛ maloya ma o ye Usmane Bun Affan de. E ma fili fiyewu Usmane Bun Affan? O de don ni ma fili o kɔni don kosɛbɛ kosɛbɛ. Ok, donc a ye ɲininkali fɔlɔ sɔrɔ donc an ka ɲininkali filanan o tɛ dɔwɛrɛ dɛ bagan jumɛn de bɛ yen ni Alahu subahanahu wa taala y'a dan ka bɔ farakuru la? Bon Ala ye bagan min dan ka bɔ fara la o ye ɲɔgɔmɛ de ye. Ɲɔgɔmɛ ni ma fili sɔlihu ka waati la wala ɲɔgɔmɛ a ka maaw ma sɔn a ye ko fɔ a ka Ala deli ɲɔgɔmɛ ka ŋuna kulu kɔnɔ donc kulu ka kɔnɔ ta o ka den wolo bon donc i y'a dɔn ni kulu ye den wolo siga t'o la kɔni fara de ɲɔgɔmɛ de don awɔ ɲɔgɔmɛ de don. Alhamdulillah an b'a fɔ an balimakɛ ma n'o ye Yusufu Jatigi Fane a y'an ka question sɔrɔ an bilalen don question min na ko an k'o o kɔrɔ ɲini donc a y'a sɔrɔ an m'a yɛrɛ fɔ ka waliɲuman dɔn dan tɛ foli min na